anga jamana nyama folo uyoro ni uye baba Modibo Keita yi kunnafoni nunu u bɛ tali kɛ an ka faso sɔrɔdasikulu n'o ye nantigiw ye olu ka tɔn o ladani o tɔn bangeni o san yɛlɛmɛ kunbɛn 5nan ni o ye 5e anniversaire ye faransikan na o de kama Modibo Keita nana kana laseli dɔ kɛ o senfɛ o laseli o nafa o ka bon kosɛbɛ min ni o nana kana kɛ ka bɛn ni san 1966 o binawulen kalo n'o ye san kalo fɔlɔ ye o tile 20nan don o la kɛnɛ kanana ye mɔgɔw nana ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ya an teri jamanaw ye ni kana a ɲɛsin fana dɛmɛbaga wɛrɛw fana olu ma minnu kuntilenna ni an ta bɛɛ kun ye kelen ye a don kama. Camarades, chefs d'état-major. Ntamaɲɔgɔnw kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔya soba kuntigi. Chers invités. Maa welelen kanulenw. Messieurs les ambassadeurs. An balima lasigidenw. Camarades. Tamaɲɔgɔnw. Notre peuple. An ka jamana kɔnɔdenw. En communion intime avec une armée. Jɛɲɔgɔnya ɲuman teriya sɛbɛ bɛ o min ni an ka sɔrɔdasikulu ni ɲɔgɔn cɛ. Qui a su s'accorder à ses profondes aspirations. O min sera ka nɔrɔ ko ɲuman a ka laɲiniw na. Qui a su épouser ses nobles ambitions d'indépendance. Ale min sera kunjɔnjɔn minnu ye a to k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ale minnu sera olu labɛn cogo la ka olu ta bolo la. De dignité nationale et de justice sociale. Min bɛ tali kɛ hɔrɔnya la jamana kɔnɔ ani tilennenya ni damakɛɲɛ mɔgɔya sira fɛ. Célèbre aujourd'hui le 5e anniversaire de la fête de notre armée nationale populaire, démocratique et révolutionnaire. An bɛ don min na i n'a fɔ bi o bɛ ka seli kɛ seli min ni o bɛ tali kɛ an ka faso sɔrɔdasikulu olu sigili la sen kan o san yɛlɛmɛ kunbɛn 5nan min bɛ an ka sɔrɔdasikulu kofɔ sɔrɔdasikulu min bɛ yen bɛɛ y'a kama ni o ye jamana kɔnɔdenw ye sɔrɔdasikulu min fana bɛ yen ni o bɛ yɛlɛmali kofɔ. Mon salut va aux délégations d'officiers des pays amis. An ka foli bɛ ta ka a lase sɔrɔdasi jalabatigiw ma ka bɔ an teri jamanaw kan. Qui ont accepté de répondre à l'invitation de leurs frères d'armes. Olu minnu sɔnna ka welekan jaabi welekan min ni o bɔra u sɔrɔdasi ɲɔgɔnw yɔrɔ. Au nom du comité national de défense de la révolution. Kulu min sigilen don sen kan faso tɔgɔ la walasa ka yɛlɛmali k'o senkɔrɔma tintin o kulu tɔgɔ la. Et en mon nom personnel. Ani ne yɛrɛ kun tɔgɔ la. Je leur dis qu'ils soient les bienvenus au Mali. N b'a fɔ u ye ko u ni sɛnɛ ko u bisimila Mali kɔnɔ. Dans le peuple, aujourd'hui plus que jamais. Mali min ni a jamana kɔnɔdenw bi i n'a fɔ fo abada. Aspire de toute son âme et de toutes ses forces. A ka di a ye ni a dinɛ ani a seko damayira bɛɛ ye. À la réalisation de l'unité africaine. Ka farafina ka kelenya waleya. Sans laquelle il faut s'en convaincre. O kelenya min ni o tɛ fo a ka jɛya bɛɛ lajɛlen ma. Il n'y aura pas pour notre continent de promotion économique et sociale viable. Yiriwa tɛna kɛ sɔrɔko na sira fɛ an ka gun in kan ani yiriwali min fana ni o bɛ tali kɛ mɔgɔya la n'o ye yiriwali jɛlen ye. Nous croyons que de telles occasions de se rencontrer an dalen bɛ a la ko nin n'a ɲɔgɔnna cogoɲaw ka se ka ɲɔgɔn ye. Aide puissamment à former les fondations de cette nécessaire unité africaine. O bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛni kɛ kosɛbɛ ka jusigilan sigi jusigilan minnu ni o bɛ tali kɛ ni farafina kelenya ko la. Et nous formulons le vœu sincère. Ani an bɛ ŋaniya jɔnjɔn sigi. De voir qu'elle se multiplie sous forme d'échange. Ko nin n'a ɲɔgɔnna lajɛw ka caya a ka kɛ i n'a fɔ hakilina falen-falen. Sur le plan culturel, sportif. A ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko na sira fɛ a ka kɛ lɔnni ko na sira fɛ. Et nous pensons que face à l'offensive néo-impérialiste contre l'indépendance de nos peuples, l'organisation de manœuvres communes entre des armées nationales africaines doit rentrer dans l'ordre de nos préoccupations. An bɛ a miiri ko k'a kɛɲɛ ni wulikajɔ ye wulikajɔ min ni o bɛ ka kɛ fangajugu tigilamɔgɔw olu fɛ ani jɔnya tagabolo kura tigilamɔgɔw ni o de bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka yɛrɛma hɔrɔnyaw kɛlɛ ka farafina sɔrɔdasikulu ka olu fara ɲɔgɔn kan olu ka to sɔn k'u ka lamagaw k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka to sɔn k'u ka bɔliw k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka kan ka don an haminankow kɔnɔna na. Camarades, chef d'état-major, kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔyasoba kuntigiw.
Le bilan que vous venez de présenter à la nation malienne vient de reconfirmer avec l'éloquence des faits et des chiffres que nous ne nous sommes pas trompés. Lorsqu'il y a 7 ans, le 20 janvier 1961, persuadé de traduire la volonté de notre peuple, unanimement mobilisé autour des idéaux de notre parti, l'Union soudanaise RDA, kasoro andalembe ala ko ngania mimbe anga jamana kono den ulula ko ka o lankenemaya ambela jelen farale nyugan kanka ben kelema haklinam ulukuna haklina munube anga parti kofo no Union soudanaise RDA USRDA. Nous avons demandé l'évacuation des troupes étrangères de notre territoire national. Anye la nyenike ko dunan sorrasi munube en fait en ko kabwa anga jamana kan. Pour apprécier la valeur de cet acte, il faut alors se replacer dans les conditions de l'époque. Un État dont les rouages étaient à peine constitués et qui devait faire face aux complexes problèmes politiques et économiques d'un territoire national qui s'étend sur une superficie de plus de 1 200 000 km². Wajidi don antunga an yɛrɛ bila château kɔnɔna na château min yɛrɛ kun bɛ wagati kofɔ jamana kelen walima jamana dɔ min ni a la minnu olu kolo donnen tun bɛ cogo minnu na o min kun ka kan fɛnɛ ka i ɲɛsin gɛlɛya belebele minnu kun bɛ politiki ko nasira fɛ ani sɔrɔko nasira fɛ k'i ɲɛsin o ma minnu bɛ tali kɛ faso dugukolo olu la o fɛnsɛnnen bɛ kɛnɛ min kan o ka ca ni kuden fudubɛn n'an ko ma ko kilomètre carré o kɛ wulu kelen ani 200,000 o bɔ ɲɔgɔn ko fɔcogo wɛrɛ la kilomètre carré 1,000,000 ani 200,000. D'aucuns, nos ennemis de toujours, ont parlé d'aventure, de saut dans l'inconnu. Dɔw bɛ yen minnu ye an juguw ye u fura dama olu kɔni kumana an ye k'a fɔ ko an bɛ kunfɛ baara de la ko an bɛ ala ka lamaga kɛ fu de kɔnɔna na. Mais comme toujours, nka i n'a fɔ tuma bɛɛ lajɛlen na. ces timorés de l'esprit ont eu tort. O maa minnu filaw ye n'u hakili fɔlen don ɲɔgɔn kɔ tuma bɛɛ lajɛlen na jalaki ye olu ta ye. Comme toujours, i n'a fɔ tuma bɛɛ lajɛlen na. les événements ont encore une fois apporté la preuve. Kɛwalew ko minnu sigira ɲɔgɔn kan olu kɛra sababu ye tuguni ka na ni daloyaw ye. Qu'on ne se trompe jamais. Ko mɔgɔ tɛ fili abada. Lorsqu'on fonde sa foi na i ka danaya ni i ka limaniya sinsin sur l'honneur et la dignité du peuple malien. Malidenw ka bonya an'u ka hɔrɔnya kan. Les soldats maliens et agents de la sécurité. Mali soldats ani mɔgɔ minnu ka baara bɛ ɲɛsin lakana ma. Officiers, sous-officiers, caporaux et hommes de troupe. Jalatigibaw, duguma jalatigiw ani maa minnu ye duguma mɔgɔw ye. Ont répondu à l'appel de la nation. Olu ye jamana ka welekan jaabi. Ils ont répondu à la confiance que le peuple malien a placée en eux. U ye jaabili kɛ ka ɲɛsin danaya ma danaya min bɔra jamana kɔnɔdenw yɔrɔ ka ɲɛsin olu ma. Et depuis, kabini o de kɛra sa, ils ont avec honneur rempli toutes les missions, toutes les tâches. Baara min kalifalen bɛ u ma u y'o baara bɛɛ lajɛlen dafa ni bonya ye. Fɛn fɛn ye kɛtaw ye u y'o bɛɛ kɛ ni bonya ye. Que la nation malienne leur a confié. Mali jamana tun ye min kalifa u ma. Notre armée et nos forces de sécurité an ka soldasiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw ont rivalisé avec tous les autres détachements de notre peuple, attelés depuis 8 ans à consolider sa souveraineté nationale, à construire dans la justice sociale. Ani an ka jamana kɔnɔdenw ka bolofara minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra de ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ɲɔgɔndan yɛrɛ hakilinaw ye. Olu minnu bɛ yen ni a ɲininen bɛ u fɛ a san 8 ye nin ye u ka se ka jamana ka yɛrɛ kuntigiya makaran u ka se ka jamana jɔ jamana minnu ni tilennenya ni damakɛɲɛ o bɛ mɔgɔya olu la. Une nouvelle démocratie bɛɛ y'a kura ni o ye démocratie kura ye exclusivement au service de notre peuple laborieux et héroïque. O min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw dɔrɔn pe de ka baara la jamana kɔnɔdenw minnu ni olu ye maa cɛsirilenw ye ni ŋanaw don. Dans cette compétition,
ni ɲɔgɔndan in kɔnɔna na où tous les enfants du Mali, ɲɔgɔndan min ni malidenw bɛɛ lajɛlen chacun dans sa spécialité rivalise d'ardeur, d'ingéniosité, de dévouement et d'initiative créatrice, bɛɛ lajɛlen ni i ka bolofara bɛɛ bɛ i seko damajira de kɛ ɲɛdɔn kɔnɔna na yɛrɛ dili kɔnɔ ani ŋaniya ɲumanw olu dali la kɛnɛ kan ŋaniya minnu bɛ se ka kokuraw labange. J'atteste avec force ne bɛ se ka a fɔ a si bɛɛ lajɛlen na que notre armée et nos forces de sécurité ko an ka sɔrdasiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw ont su se forger une place de choix. ko olu sera ka u jeniyɔrɔ fin u sera ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka olu ta. Parce que les chefs de notre armée et de nos forces de sécurité ka da ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an ka sɔrɔdasikulu o kunna ani ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw kunna ont su très rapidement se lier avec notre parti, olu sera joona joona na ka nɔrɔ an ka parti la l'Union soudanaise RDA, ni o ye Union soudanaise RDA ye. l'expression authentique de notre peuple dans son combat pour la liberté et le bonheur, ni o ye an ka jamana kɔnɔdenw kumakan jɛyalen ye u ka kɛlɛ kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ taa k'a ɲɛsin kanabila o sɔrɔli ma ani hɛrɛ sɔrɔli ma. ils ont réalisé ce miracle, u ye nin kabako in kɛ cette œuvre de titan, nin kɛwale belebele transformer des hommes ka mɔgɔ dɔw yɛlɛma venus des légions coloniales minnu ni olu bɔra yɔrɔw la yɔrɔ minnu tun ye jɔnya yɔrɔw ye en soldats d'une armée nationale populaire, démocratique et révolutionnaire. ka u yɛlɛma k'u kɛ sɔrdasiw ye sɔrdasi minnu ni olu bɛ ye jamana kɔnɔdenw ye min bɛ yen fana bɛɛ y'a ye ni o ye démocratie ye ani minnu fana bɛ yen yɛlɛmali kosɔn. Qui ont fait de l'unité de l'armée avec son peuple une réalité vivante. olu minnu ye jamana sɔrdasukulu ka kelenya kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye ka o kɛ tiɲɛ ye tiɲɛ min bɛ ɲɛnamaya. C'est cela qui explique la physionomie nouvelle wa o de bɛ jirali kɛ ka a ɲɛsin yecogo kuraw olu cogoɲaw ma. que présente aujourd'hui aux yeux de tous les observateurs o min ni o bɛ se ka yira bi ni o bɛ ye bi kɔlɔsilikɛla bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ. l'armée malienne et les forces de sécurité mali sɔrɔdasikulu ani lakana tigilamɔgɔw qui ne posent aucun problème gɛlɛya fan si tɛ olu ta fan fɛ ni à leur parti, gɛlɛya fan si tɛ u ka tɔn fan fɛ u ka parti ni à leur gouvernement, ani fana gɛlɛya fan si tɛ u ka fanga ta fan fɛ n'o ye gouvernement ye et qui de jour en jour o min ka don da don kan sont en passe de devenir l'instrument le plus puissant de la lutte de notre peuple pour vaincre les servitudes contraignantes et avilissantes du sous-développement. o bɛɛ ka kɛ baarakɛminɛn ye baarakɛminɛn min ni a kolo ka gɛlɛn ni fanga bɛ a la ka kɛ an ka jamana kɔnɔdenw olu ka kɛlɛkɛminɛn ye walisa jɔnya sira jugu fɛn fɛn bɛ yen ka olu kɛlɛ ani yiriwabaliya sira minnu fana bɛ yen ni olu cɛ ka jugu k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ yen. Mais en ce tournant décisif de notre révolution, nga an bɛ munumunu yɔrɔ nafama min na nin ye an ka yɛlɛmali kɔnɔ notre armée et nos forces de sécurité an ka sɔrɔdasikulu ani an ka lakana tigilamɔgɔw ne se sont pas seulement contentés de construire des ponts, o ma u wasa don dɔrɔn ka senw jɔ ka npɔnw jɔ d'opposer la force organisée de leurs puissants moyens techniques aux flots impétueux du Niger. Elles ont également pris parti. Lorsque la question s'est posée, o ma dan dɔrɔn dɔnniya min bɛ u la fanga min bɛ u la fɛlɛ ko o nasira fɛ ko o fangaw ka o kɛ ka ba joli b'a ji fanga k'o kunbɛn nga u ye u jɔyɔrɔ fana ta tuma min na ni ɲiningali kɛra de savoir qui doit l'emporter ko jɔnni de ka kan ka se sɔrɔ entre les forces de la révolution et celles de la contre-révolution. fangaw olu ni ɲɔgɔn cɛ fanga minnu bɛ yen ka yɛlɛmali kɛlɛ ani fanga minnu bɛ yen walisa yɛlɛmali ka kɛ. En effet, o de la fidèles aux enseignements de notre parti, ka kɛ ni an ka parti kuntilenna ye elles sont rentrées dans la liste u donna kɛlɛ kɔnɔ et à côté des forces saines et d'avant-garde de ce pays, ani fɛnɛ fangaw olu kɛrɛfɛ fanga minnu ni olu ye fanga senumanw ye ni olu bɛ kɔlɔsili kofɔ o jamanaw kan elles ont dit non à la démission. an ka sɔrɔdasiw ani lakana tigilamɔgɔw olu y'a fɔ k'a fɔ ko olu tɛ k'u tɛna baara bila Oui à la dignité. o ko
awa ujene doni horonyai. Oui à l'indépendance. Ujene doni yerema horonyai. Oui à la continuation de notre lutte. Awa ujene doni anga keletali enye keletola seli ujene donoi. Pour l'édification de la société socialiste. Walsa sigida mimbe soroni fanga forobe ali kofo walsa ukaseka kolodo. Voilà. Afleni. Camarade chef d'état-major. Ntamanyogon ni olue kele donka kele nyemgwa soba kuntigi. Le plus grand. Minka bonga teme abekan. Le plus méritoire des actes accomplis. Kewale munu kera ni olude tanuni koye kateme kewale ubekan. Par notre armée et nos forces de sécurité. Anga sorda sikulu olu fe ani anga lakana tigilamgo fe. Au cours de cette année. Nina san inkono. Que nous sommes toujours tous aujourd'hui convenus. Omi bi ambela jelen benendo aka. D'appeler l'an 2 de notre révolution. Koni anga yeleme bolo atako flanai. Si l'ensemble de notre armée, de nos forces de sécurité, nakara kafako anga sorda sikulu ulu befrale nyonga ne anga lakana tiglamgo befrale nyonga on se fait une option si juste. Ni ulu seraka josemi fanani o benebe atogola. Tout le mérite en revient au parti qui dès le départ. Nga awalima don bela jele kagan kata ka anyasin parti ma kadaka kamini adamnela. A jeté par-dessus bord les principes d'organisation des armées dites classiques. Ale de jusigilan la ben folon jusigila munu ni olube talike sorda sikulula sorda sikulu munu kulu nyana bolonye en refusant de verser dans le militarisme pur. Nga umason kafo miye surasia finira e ko kata bin o menen kono. Le parti, vous le constatez aujourd'hui, parti abe akolosibi a eu raison de vous indiquer la direction du peuple. Ojo don bi ka jamana kono don ka kumplena jira aula. Seul détenteur des vertus les plus nobles, seul capable de procurer à ceux qui le servent les satisfactions morales les plus valables. O kelempe de BNB, dambe munu BNB ni olue dambe senumanye, nimisi wasako munu ben, dambe ko oluta fanfe. Ani haklinan ko uta fanfe ale kelempe de BNB même se ka osabati. O kobe ale kelempe de bulu. Je renouvelle donc au nom de toute la nation. Mais la Kourayalike bi, jamana bela jelen togola. Notre confiance en notre armée nationale, populaire, démocratique, révolutionnaire et à nos forces de sécurité. Anga danaya mbe akuraya bi ka nyasi anga sorda sikulu min siglen do 5 ans jamana kono dewnye sur sikulu min siglen do 5 ans ka yelema ke jamana kono ani anga lakana tigilamgo be. J'adresse au cadre de l'armée et des forces de sécurité les félicitations de la direction nationale du parti. Mbe anga parti a nyemgo soka foli kerengere nembla ka alase anga sorda sikulu olu nyemgo bela jelema ani lakana tigilamgo nyemgo bela jelema. Pour avoir donné à la formation idéologique la primauté en donnant à leurs unités une conscience de classe en rapport avec les problèmes de notre jeune nation en formation dans un monde difficile et tourmenté. Kadaka, uye fin fola minta ka oke kalange fenye uye kuntlina mimbe parti la folon ka oke fin fola ye ko di oke kalanye. Katla fana dane asebe ka ota ka onyasi uka kelebolo nyamgo ufanama. Munu be talike anga jamana kurani mi ni abeka labe. Dien kono na dien mi ni akagele wani ablisa nyaminendu. Comme l'année dernière, je ne cesserai jamais de vous exhorter à pousser plus avant encore votre formation idéologique, à rejeter les enseignements de tous ceux qui essaieraient d'opposer politique et militaire, politique et technique, en vous convainquant de cette vérité première que la politique constitue la base de tout ce qui se fait dans la société. Auka tanya fe halibi ni parti kuntlena kalani auka nyini halibi ka dwafara uka ka ban kuma ka ban kalauma o kuma ni o kalamunu ni ulube bo mo yoro mo munu ni ulube afeka politique ko ani surasi ko ka uluko fla ko do nyogona walima ka politique ko ni fele ko do nyogona awla familiali o tien kun folola ko politique ale de jusigilanye ka nyasi fanketa bela jelema jamana kono sigida kono. C'est à cette condition seulement que vous pousserez plus avant les positions privilégiées
jɔsen kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen aw na kɛ sababu ye ka o jɔsen kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu k'olu lataa ɲɛ. Que vous avez déjà conquise parmi les forces d'avant-garde de notre pays. A ye o min sɔrɔ kaban fangaw olu fɛ fanga minnu ni olu bilalen bɛ ɲɛfɛ jamana kɔlɔsili la jamana kumabɔli la. Non seulement notre armée et nos forces de sécurité. Gale an ka jamana a sɔrɔsi kulu ani a lakana tigilamɔgɔw continueront à jouer le rôle honorable de gardien de l'indépendance territoriale de notre nation. Olu bɛna taa ɲɛfɛ n'u ka baara ye baara min ni o de ye ka kɛ an ka jamana ka dugukolo kana yɛrɛma hɔrɔnya o kɔlɔsiba ye. Et des acquis économiques et sociaux de notre révolution. Ani fɛn minnu bɛ yen ni olu sɔrɔla an ka yɛlɛmali fɛ hadamadenya ani sɔrɔko nasira fɛ ka kɛ o fana kɔlɔsiba ye. Mais elles pourront toujours jouer un rôle décisif. O dɔrɔn tɛ fana u na jɔyɔrɔ jɔnjɔn fana ta. Dans l'édification économique de notre pays. An ka jamana a jɔli la sɔrɔko o nasira fɛ. Pour cela, il faut que notre armée et nos forces de sécurité. O de kama wajibi don an ka sɔrɔdasikulu ani an ka lakana tigilamɔgɔw. Et les meilleures fermes. Olu ka se ka foro ɲɛnamaw ka olu sɔrɔ. Les meilleurs champs d'arachide, de mil et de coton. Foro ɲɛnama minnu bɛ yen minnu bɛ tigaw ko fɔ ka malow ko fɔ ka kɔɔri ko fɔ. Sans parler du rôle non moins enviable que nos soldats peuvent jouer dans le domaine si essentiel de l'alphabétisation de nos masses rurales. Ani hali ka taa sɔrɔ da yɛrɛ ma se jɔyɔrɔ minnu ma ni maa yɛrɛ tɛ se ka ɲɛbɔ olu fɛ. An ka sɔrɔdasiw bɛ se ka jɔyɔrɔ minnu ka olu fa jɔyɔrɔ minnu ni olu nafa ka bon an ka togodalamɔgɔw olu lakalanni na an ka kanw na. Mais pour toutes ces tâches, nga ka ɲɛsin o baaraw bɛɛ ma. Il est essentiel que l'ensemble de notre armée, de nos forces de sécurité, officiers, sous-officiers, caporaux et hommes de troupes, n'oublie jamais que ce qui fait la force. Wajibi don a ka kan an ka sɔrɔdasikulu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani an ka lakana tigilamɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Sɔrɔdasi jalabatigiw jalamankantigiw cɛmancɛmɔgɔw ani a dugumamɔgɔ tɔw k'u kana ɲina abada min ye u fanga ye. Ce qui fait la grandeur et la servitude du noble métier des armes, c'est la discipline. Ko fɛn min yɛrɛ bɛ yen ko olu ye baara ye ni o ye marifatigiw ka baara ye n'o ye baara senuman ye o de ye kololi ye. La discipline consciente, la discipline librement consentie, et cela à tous les niveaux de la hiérarchie. Kololi min ni o nɔrɔlen don danaya la. Kololi min ni i bɛ a bɔ i yɛrɛ la ka taa sɔrɔ i ma karaba wa o ka kan ka kɛ kundamaw bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma. Camarades, chef d'état-major de l'armée, ntamaɲɔgɔnw kɛlɛdenw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔyaso kuntigiw. Chers camarades, taamaɲɔgɔn kanunenw. La route est longue et dure. Sira a kuntagala ka jan wa a ka gɛlɛn. Qui va de l'esclavage colonial à la société socialiste pour laquelle l'ensemble de notre peuple a opté le 22 septembre 1960. A bɛ daminɛ jɔnya wagati o la fo kana a ɲɛsin sigida ma sigida min bɛ sɔrɔ ni fanga forobali ko fɔ. O min kosɔn an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen jɛra k'u kan kɛ kelen ye ka o sira ta ka bɛn ni san 1960 ani 60 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9nan o tile 22nan ye. Mais nga à travers les vicissitudes et les aléas d'un combat toujours difficile. Nga ka a sababu kɛ fɛnw ye fɛn minnu ni olu ɲɛ ka misɛn ani kɛlɛ gɛlɛn min ni an bɛ ala k'o kɛ o kɛlɛ gɛlɛn min n'o bolofaraw fana ka ca. Au-delà des incertitudes qui accompagnent forcément l'action humaine. Ka tɛmɛ fana sigasiga ko olu kan minnu ni olu nɔrɔlen don wajibi la adamadenw ka cɛsirikow ni adamaden ka kɛlɛkow la. Toujours limité dans l'appréhension globale des problèmes si complexes. Tuma bɛɛ lajɛlen na dan bɛ an sɔncogo gɛlɛyaw olu ma gɛlɛya minnu ni olu ɲɛ ka misɛn. Et si tragique de cette seconde moitié du XXe siècle. Wa o waleya minnu fana ni olu bɛ se ka laban kasaraw la. Zanko an bɛ nin wagati min na nin ni o ye fagarɔkɛ 20nan ye san 100 o tilancɛ 2nan kɔnɔna. Où l'homme se trouve confronté avec l'apocalypse nucléaire. O min kɔnɔna na gɛlɛya bɛ adamaden kan gɛlɛya min bɛ tali kɛ maramafɛn jugu olu la. Il semble que ce qui compte le plus. A bɛ i n'a fɔ fɛn min bɛ yen n'o nafa ka bon bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. C'est la conviction de l'homme d'action. O ye danaya min yɛrɛ bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min ni o ye kobawkɛla ye. Dans la justice de la cause pour laquelle il se bat. K'a ɲɛsin a bɛ kɛlɛkɛla fɛn min kama a ka jɛya ale yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko o ye fɛn kɛta ye.
Or, le peuple malien est pénétré de la conviction qu'il a raison d'opter pour la liberté contre l'esclavage. Qu'il a raison de joindre ses forces morales et physiques à celles de tous les peuples qui ont décidé de construire une société plus juste, plus humaine, conforme aux ambitions de toutes les religions. Ko a jodon fanga munu be ala mirilu ani farsogo ta fanfɛ ka o fara jamana kɔnɔden tɔw bɛɛ lajɛlen ta kan munu ye a kanu k'a fɔ ko u na jamana sigi sen kan k'u na sigida sigi sen kan min tilennen don kosɛbɛ hadamadenya bɛ min na kosɛbɛ min bɛ bɛn dinaw bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw ma. Nous réussirons. J'en suis persuadé. An kɔni na sabati an na se sɔrɔ o jɛlen don ne ma. À condition que, comme le disait dernièrement un jeune malien, a fɔ ni a saratu kɛra min ye i n'a fɔ kɔsa in na maliden dɔ tun bɛ ka nin fɔ ko. Dans une lettre pathétique, nous sachions, je cite, bataki dɔ kɔnɔna na min bɛ mɔgɔya ko fɔ n bɛ segin a ka kuma kan. Persévérer dans la respiration. Anga anjija ni nyoli ye ni ninakili ye anga tanya sa ni ninakili. Sentir l'air pur brûler nos lèvres afin que jamais ne meurent nos vérités, que jamais n'expirent nos enthousiasmes, pour que frémisse dans les jeunes consciences de la nation cette sorte d'épanouissement où les nuits s'incendient. Fin de citation. Ka fiɲɛ ɲɛnama fiɲɛ senuman ko sama walsa cogo si la an ka tiɲɛw kana sa walsa ɲagali min bɛ an na o kana lasa fiyewu walsa ŋaniya min bɛ jamana kurani ninnu olu kɔnɔna na o ŋaniyaw olu ka se ka ɲaga walsa yiriwali sugu bɛɛ lajɛlen ka kɛ u kɔnɔna na su olu kɔnɔna na su minnu ni olu bɛ laɲaga i n'a fɔ ta kuma banna ye. En souhaitant que les nuits continuent à s'incendier dans les consciences maliennes. Mbe a kanu k'a fɔ su ka taa ɲɛfɛ ka ɲaga Mali kɔnɔ mɔgɔw dusukun na i n'a fɔ ta. Chauffés au feu du haut idéal qui, il y a 8 ans, les a amenés à choisir la voie héroïque de la souveraineté pleine et entière. Ŋaniya minnu ni olu bɛ lakalaya ka se kundama na kundama min ni o ye laɲini ye. O min a san 8 ye nin n'o kɛra sababu ye u ka sira ɲɛnatɔmɔ sira min ni u ye o ta ŋanaya kɔnɔna na ni o bɛ ta ka o ɲɛsin yɛrɛkuntigiya dafalen ma. Et de l'édification d'une société socialiste. Ani ka jamana jɔ jamana min ni o jɔlen bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kan. Je dis. Ne b'a fɔ ko. Vive l'armée nationale populaire démocratique et révolutionnaire. Sɔrɔdasi kulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu ma ka ɲɛsin yɛlɛmali ma u ka ɲɛnamaya. Vive nos forces de sécurité. Anga lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ yen olu ka ɲɛnamaya. Vive la République du Mali. Mali jamana ka ɲɛnamaya. Vive notre parti l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA an ka parti o ka ɲɛnamaya. Vive l'organisation de l'Union africaine. Farafina ka kelenya tɔn o ka ɲɛnamaya. Et vive la paix. Wa hɛrɛ fana ka ɲɛnamaya. Lamɛnbaw nin de kɛra dakurunya damadamaw ye dakurunya damadama min ni an ka jamana kuntigi fɔlɔ Modibo Keyita ni a nana ka na o fɔ an ka sɔrɔdasi kulu ani an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka tɔn sigili sen kan o san yɛlɛmɛ kunbɛn 5nan o senfɛ min ni a nana ka na kɛ Bamako yan. Ayiwa ni armée ka baara kɛra fɛn min ye ne hakili la nin fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kan k'a faamuya ka d'a kan a bɛ mɔgɔw kunkolo la bi ko sɔrɔdasiw ani lakana tigilamɔgɔ tɔw ni olu ye gendarmew ye kana se polisiw ma kana se gardiw ma k'u ka baara dɔrɔn ye muguci ye walima ni mɔgɔw bilara ɲɔgɔn na dɔrɔn ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ dɛ. Foroko min filɛ nin ye foroko nin finitigiw kan ka don cikɛ la hali ka dugu yɛrɛ kɔlɔsi nin mɔgɔw bɛ taa ka taa bila ko juguya min kɛ aw ka hakɛ to ka ɲaman cɛ ka taa ton sira kan mɔgɔ kan ka sɔrɔ finitigiw ka baara ka kan ka kɛ munumunu salo ye ka tila fɛnɛ hali ka musakaw ni minɛn bila u ka bolo kan u ka se ka pɔrɔsi dingɛ ninnu ka a labɔ. An y'a ye tuma min na ji ye tiɲɛni ba kɛ an ka jamana kɔnɔna na 2013 la ayiwa an y'a ye
génie militaire mɔgɔw machine humu bula ni surasi kulu ni u ye kɔdingɛ ninnu labɔ u man kan ka dan kɔdingɛ dɔrɔn labɔli ma mɔgɔw y'a ye o la de ko jaja surasiw bɛ se ko ka baaraba kɛ hali caniveau fɛn fɛn filɛ nin ye tan u kan ka caniveau ninnu k'a bɛɛ labɔ u man kan ka dan o ma dɔrɔn dɛ dingɛ ninnu fana k'a bɛɛ sen ka caniveau sen quartier ninnu bɛɛ lajɛlen na surasiw ka kan ka bila baara la lakana tigilamɔgɔw fana kan ka bila baara la c'est à dire que Bamako kɔnɔ bi a man kan tuma bɛɛ lajɛlen na n ka moto minɛna na u donna n ka so kɔnɔ u y'a fɔ ko n ka kɛ tan n y'a kɛ tan u ye n bolofɛnw cɛ ni baara ma ta k'a fɔ ko baara tɛ yen baara bɛ yen dɛ u b'a fɔ de ko musaka ko an k'an tigɛ bani an ka bɔ Faransi bolo wa an dɛsɛlen bɛ de fɛnɛ a tɛ yɛrɛ k'a fɔ ko dɛsɛ dun dɛ an bannen bɛ de parce que an bɛ nata de bolo n'o tɛ mɔgɔ min bɛ se ka jamana in jɔ bi a dɔnnen don baara mana ta k'a di an ka sɔrɔdasiw ma ka minɛn di u ma n tɛ n tɔɔrɔ kan kale ni surasi kulu ani lakana tigilamɔgɔ a bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ta ye an ka armée populaire révolutionnaire ani force de défense et de sécurité populaire et révolutionnaire a bɛ se ka kɛ nka a tɛ kɛ ka taa sɔrɔ an bɛ nin cogo in na tan dɛ don o don surasiw bɛ ka faga don o don lakana tigilamɔgɔ dɔ bɛ ka faga tiɲɛ ka fisa karamɔgɔ Banba y'a fɔ n bɛ tila ka segin o kan ko an mana ka Modibo Keyita an mana k'an da sela tɔgɔ ma kuma na ko an ka yafa ɲini k'a fɛ an bɛ yafa ɲini kɛ a fɛ ka yafa ɲini kɛ fana a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana fɛ ani mɔgɔ fana bɛ yen k'a fɔ k'olu ye Modibo Keyita somɔgɔw ye tiɲɛ ka fisa jamana jɔli sira o tun bɛ ale de kɔrɔ n'o tɛ ale bɔlen fo kana bila bi la an ma fosi ye fo ɲɛnafin an ma fosi ye fo degun an ma fosi ye fo kamanagan wa a ma ban fɔlɔ dɛ sira min n'an kun y'o ta n'an ma segin o sira kelen de kan da b'an ye sunɔgɔ t'an ye an ka taa tiɲɛw bɛ ka bangela don o don ka taa fɛ jamana ko in kun kan ani janfa minnu bɛ jamana yɛrɛ kun kan ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana olu kɛbaliya ka fara ɲɔgɔn kan n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn